بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على من لا نبي بعده سيدنا محمد وآله الطاهرين وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدينا الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بدأت تفشرف الله جباو Allah ka kishi naka nema naka barka ya rabbi ala ko jidi ne na wakilingile na bela jilenka aw sigi yoro la amunu be na usogolendo tv shirifilala sangani wati bela jele ma adabatul qur'an aw ma adubatul qur'an ni o kene intifo aw ko ambe awfo malikono malikoka bugu fiawla waradawla sanumbo yoro la fogata se farajela jamana uma munu yan wele ka bonyew foanye ka fo bara nunu ku ga hakilna ondiya kan ambu bela jelen fo munu yoro wulila ninga an segere anga sigidawla walma anga bara dawla ku ga hakilna ondi ambu bela jelen fo ka fo ala ke hereke annaw bela jelen bi qur'ana sura min bi ambulo namina baroke no ye oye qur'ana sura keme an kelenay qur'ana sura keme an kelena o de bi wele ko suratul qari'ah suratu qari'a amina je ka kala ɲɔgɔn fɛ ni o bana kɔrɔ min bɛ ala amina sɔrɔ ka don o kɔnɔ inshallah an b'a fɔ aw bisimila nin kɛnɛba in kan bismillahi rahmani rahim alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashil mabsus وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. Bada ne sura yi ni ya taka laje habibe aya sheki ma kuma sigida sheki kuma tomyoro sheki o kuma na fe kelma mi ba kono no ye kuma den o bibe kuma den hake mi ma o bitijo kuma den bi woro ani woro la af harfu no ya siginin dewi o bitijo siginin den keme ani bidru ani fla mea was isnan wa kamsuna harfan sigininde nunun bita beuma ula ala ko sura in kono chiko de alqari'a kongoni jatige lahara togodo de qari'a ko qari'a abamana de kongoni do ko dusukun konkon alqari'a kongoni mal qari'a munde kongoni muhammad wama adraka jonyi la dunya mal qari'a kongonina ala ko kongoni katlaka fotu ko munde kongoni muhammad jonyi la dunya kongonina koro ko deninte al nimbe tugutugura nyogona ala bolo mun kama ka irana ka fo ko qari'a min bala ka fo no e kongoni ko deninte de na kele no ka fege amina ko badu ni akadoga bolo belebele do aya bla mina kono akabu minema yawma ko donde do yakunu nasu mogobina ke qal farashi iba fo ko virvirini el mabsusi munum bora uka dinge kono ka charin el mabsus bi maana el muntashir el mutafarriqa min charin charna ka bobo nyogona wode mabsusi ko kongoni yawma donde do yakunu nasu mogobina ke kel farashil mabsus iba fo virvirini charne watakunu jibal kulubaw bina ke kel ihnil manfus iba fo kore mugu paratale ni ye kore mugu sama ka bo nyogona o ka fegen chugomi
ko kulubaw bina kete yɛrɛ b'a jateminɛ ko nin ye kuluba ye n'i taara maga la i bɛ taa sɔrɔ foyi tɛ kɔrɔmugu ka girin ni a ye fa amma man sakulat mawazinuhu o don na sa ni maa min ka mizani ɲuman giriyara i ka ɲuman ni o giriyara fa amma man sakulat mawazinuhu n'a ka baskili ɲumanmayɔrɔ n'o giriyara fa huwa o tigilamɔgɔ fi ishatin o bɛ balo kɔnɔ radiyatin diɲɛkɛn bɛ ni balo min ye o tigilamɔgɔ bɛ balo kɔnɔ diɲɛkɛn bɛ n'o balo in ye ale yɛrɛ kun jɛnnen don n'a ye ala yɛrɛ jɛnnen don n'a ye wa mɔgɔ wɛrɛw jɛnnen don n'a ye kuranɛ aya wɛrɛ la ala b'o de fɔ radiyallahu anhum wa radu anhu ale ala jɛnna ka bɔ arijinɛ kɔnɔdenw ma arijinɛ kɔnɔdenw yɛrɛ jɛnna ka bɔ ala ma arijinɛ kɔnɔdenw jɛnna ka bɔ ala ma ni jumɛn ye k'a fɔ ala an ye baara min kɛ jɔn ko ala i ye sara min di an ma an wasara nin sara yɛrɛ ka bon anw ka baara ye waradu anhu ala yɛrɛ bɛ jɛn u ma n'a ka fusamanciya ye k'a fɔ ne ala yɛrɛ jɛnna aw ma n tun kan k'aw minɛ ko fitinin minnu nɔfɛ n tun kan k'aw jɛni minnu nɔfɛ aw k'a dɔn n y'o bɛɛ lajɛlen yafa aw ye n jɛnna aw ma ko maa min ka mizani mana giriya o tigilamɔgɔ bɛ balo cogoya la a diɲɛkɛ mɛn ni balo cogo min ye wa amma man kaffat mawazinuhu nka ni maa min ka basikili fɛgɛyara e ka ɲuman basikili o fɛgɛyara ka taa juguman de giriya fa ummuhu olu ba hawiya ko o ye jahanɛmɛ hawiya ye jahanɛmɛ so dɔ bɛ yen u b'o de wele ko hawiya nka n'i ye hawiya yɛrɛ lajɛ larabukan dɔnnaw ka sira fɛ o de ye fɛn min ni bin bi k'a kɔnɔ tafsirikɛla dɔw b'an fɔ an ye ko hawiya ye jahanɛmɛ so ye ni jahanɛmɛ den minɛna k'a kɛrɛ a kɔnɔ a bɛ tilemakun 70 kɛ a b'a la ka taa ka sɔrɔ a ma se a dan na fiyewu hawiya ko mɔgɔ minnu ka juguman basikili o de cayara ka tɛmɛ ɲuman kan fa umu hawiya ko olu ba ye jahanɛmɛ de munna ala ye ba fɔ yan ni den kamana gana ni den jɔrɔla a bɛ kasi a b'a ɲɛsin a ba de ma walasa ba kɛ sin don a da jahanɛmɛdenw olu ba o kɔrɔ u ladonbaga sabu n'i ko ba dɔrɔn i ko ladon de n'i ko ba i ko hinɛ i ko makari nka ko jahanɛmɛdenw ba o de ye jahanɛmɛ hawiya ye o kɔrɔ u bi don o de kɔnɔ u sabati yɔrɔ ye yen de ye bɔli tɛ a kɔfɛ fiyewu jahanɛmɛ de ye olu ba ye wa ma adraka ma hiya Muhammad jɔn de y'i ladɔnniya hawiya in na jɔn y'i ladɔnniya la mun don o kɔrɔ o fana tɛ ko denniya Muhammad n bɛna a ɲɛf'i ye naarun tasuma de don hamiya min ni a ka goni naarun tasuma don hamiya a ka goni a mɛnɛnen bilalen don a ka goni n'a ye maa min sɔrɔ i bɛna dɔn k'a fɔ ko a ni diɲɛ tasuma tɛ kelen ye maa kunnagon dɔw b'a fɔ ko jahanɛmɛ don kun tɛ dɔwɛrɛ ye nɛnɛ kɛ bɔ nakɔ n'i y'a mɛn maa o maa da kunnangoya kumakan don ɲɔn tɛ hali n'i y'ale yɛrɛ sen ta k'a da diɲɛ tasuma in kan yan militi damadɔ a dalakan bɛɛ lajɛlen bɛ ban jango lahara tasuma a bɛ lakale cogo min jahanɛmɛ tasuma in bɔra ale de la juzun diɲɛ ta in ye tilayɔrɔ fitininin dɔ de ye tumana min na Alahu Taala ko Jibirila ma a kɛ tasuma dɔ ta ka na di an fa Adama ma a taara jahanɛmɛ maliki fɛ yen ka tasuma ɲini a ye tasuma min ta hadisatigiw b'a lakali ye a nana n'a ye arijinɛ kɔɲɛw kɔnɔ a ye fitininin min ta ko a tun tɛ miskala zarati bɔɲɔgɔnko bɔ miskala zarati de ye fɛn min yɛrɛ t'i ye ɲɛ na dɔgɔya fɛ dɔw ko la ko tamaro kolo tilancɛ bɔɲɔgɔnko k'a y'o de ta a y'o min ta a tilala ka na ni o ye ba 70 arijinɛ kɔnɔ k'a ko o 70 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a b'a ko 70 kɛ a kɔnɔna na o bannen kɔfɛ k'a nana n'o tasuma in de ye ko ala Adama ma ko ala ko n kana tasuma d'i ma Adama ko a ma taa bila kulu sanfɛ ni mago jɔra a la n bɛ taa ta yen a nana ni tasuma in ye a y'a da kulu sanfɛ yɔrɔ min ko yɔrɔ bɛɛ tasuma in ye kulu jeni k'a ban ka dugukolo 7 bɛɛ jeni k'a ban ka t'i da jahanɛmɛ kɔnɔ a nɔ na a taara ka sisi minnu to yen Adama taara olu de ta k'olu de filɛ nin ye an bolo tan a taara ka nɔni minnu to yen ka sisi minnu to yen o de filɛ nin ye anw bolo diɲɛ kɔnɔ yan an b'a la k'an ka tobiliw k'o la k'an ka sogow jeni o la k'an magow dilan o la o ye fitinini
ni ko ye fitini ye janeme lahara janeme kɔrɔ o kɔni ye kuma de ye walasa hakilitigi ka hakili donyɔrɔ sɔrɔ a la ɲɔgɔn tɛ fitini fɛnɛ ka bon ni o ye lahara janeme kɔrɔ yarabi ala kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ janeme tɔɔrɔ ma ala kɛ an fara harijinɛ kɔnɔdenw kan k'an fara kunanjajɔnw kan ni sura in hɔrɔma ala kɛ an don a la ni ala kɛra yɛrɛ hɔrɔma ye an bɛ kalo belebele min na n'o ye rajaba kalo ye ni o yɛrɛ hɔrɔma ye an bɛ aw bila nin yɔrɔ in na k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waliɲuman dɔn k'a fɔ aw sara tɛ an bolo aw sara bɛ ala de bolo aw minnu sɔnna k'aw ka baaraw bila k'aw sigi nin waati kunkurunin kɔnɔ ka an ka nin walanda ninnu lajɛ an fɛ ala kɛ hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ lajɛlen ye aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى